k'ale ma mɔgɔ bila Ivoire kɔnɔna la mais prévu mun bɛ yen min ka bon ni prévu bɛɛ o prévu jumɛn FLA mɔgɔ ma bɔ k'u yala Côte d'Ivoire kari kɔnɔna la ni porte-parole kelen de m'a fɔ ko wa ko olu ma dalu a sɔrɔ k'a fɔ ko terroriste bɛ ka yala Côte d'Ivoire wa a y'o fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli mun kɛ o jaabi t'u bolo o sɛgɛsɛgɛli min ka jaabi ma sɔrɔ o bolo o jaabi de kɛra ye terroriste taara ye avion kɔnɔ o résultat de y'o ye o résultat de tɛ nin ye sisan n ko avion embarqué la avion décollé la Côte d'Ivoire donc o kɔrɔ k'a fɔ hali n'i ɲɛ ma d'a kan fɛn dɔ kɔni b'i fɛ yen donc n'a ma ɲɛ ni Niger ye nin fɔ kuma nɔgɔma ye jumɛn ye la Côte d'Ivoire n'a yɛrɛ ka taa ka taa Alassane défend a y'a ɲini Niger fɛ a ka jaga commission dɔ bila en place pour enquêter sur le dossier mɔgɔ ninnu donna cogo di daluwa jumɛn bɛ Tchani bolo o kumana Ivoire fana infiltrera cogo di parce que nin mun filɛ nin ye koba di nin kɔrɔ ko Alassane kabablen don ka avion san ka Ivoire sɛbɛn a kan mais munna Alassane bɛ kabako ma avion jɔlen filɛ sisan avion ma revendiqué munna nin bɛɛ kɔfɛ quand Tchani a parlé Ivoire jɔlen yɛrɛ pourquoi la direction même la cellule de la communication de Ivoire n'a pas communiqué munna ma communiqué k'a yira k'a fɔ anw tɔgɔ b'a la ka tiɲɛ ko terroriste donna an ka avion kɔnɔ voilà les faits i y'u kumale ya o man ka kuma c'est pas une entreprise commerciale ou bien donc n'an ko aw ma ko kɛra yan'a k'a fɔ ko aw bɛ kuma don min na Tchani bɛ kuma aw bɛɛ kumara ko Tchani a question kɛ jusqu'à ce que le porte-parole même du gouvernement ivoirien à la personne Amadou Koulibaly a yɛrɛ kumara a ye jo di sigana minnu bɛ senna ale yɛrɛ ye jo d'u ma a ye jo d'u ma cogo di a ko terroriste yɛrɛ avion kɔnɔ ko i bɛ fɛ Ado m'u ladon avion kɔnɔ mais a ma tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔ Ado m'u ladon avion kɔnɔ o tɛ tiɲɛ wa u yera yen Niger u embarquera Côte d'Ivoire n'a fɔra ko terroriste yɛrɛ i fɛ yen la première des choses kan ka jɔrɔ de i kan ka mais terroriste yɛrɛ i fɛ yen k'o ye koba de n'a sɔrɔ i tɛ ko kalama la fo n'a sɔrɔ i ka terroriste dilannen don dɛ n'a fɔra mɔgɔ ma bi diɲɛ kɔnɔ ko terroriste indice yɛrɛ i fɛ yen i bɛ jɔrɔ o y'a fɔlɔ ye filanan FLA mɔgɔw ka vidéo yera yen aw ko prévu t'aw bolo k'a ma daluya sɔrɔ n'o tɛ nin kɔni ye daluya ye donc o ye k'a finna don o don Alassane de bɛ ka gouvernement de bɛ ka bɔ k'a bɛ Alassane ko donc o kɔrɔ ko Alassane yɛrɛ ni Côte d'Ivoire gouvernement yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sa la parce que don o don ni Amadou Koulibaly de bɛ ka bɔ f'a bɛ maloya don o don a bɛ ka Alassane défend a tɛ se a fɔra ko Alassane ka sɔrɔsiw minɛlen yera enquête k'u minɛlen yera Burkina cɛ bɔra k'a fɔ ko o sɔrɔsi minnu filɛ nin ye k'u taara sira wɛrɛ de la filanan ko ale n'o faso sara k'a kun fɔra k'a bɛ se kasobonba la k'a ma ye kasobonba la bilen k'a yɛrɛ gendarmerie la a k'i ma ko enquête bɛ sen o la ko de toute façon k'olu tun tɛ ko kalama o ko la procureur bɔra ka communiqué kalan a ma daw la fɔ dɛ ko suivant le rapport de la gendarmerie ko ale yɛrɛ tɛ fɛn kalama a ko la ale ko ten a fɔra tun ko terroriste yɛrɛ avion kɔnɔ Niger mais est-ce que ça c'est une fierté est-ce que ça c'est bon pour un président kuma bɛɛ de bɛ ka impliqué ko la gouvernement bɛ bɔ k'i défend a ma fɔ gouvernement don a ma fɔ ko population don a fɔra ko Alassane di Alassane ti jamana ɲɛmɔgɔ ye ayi Alassane ti jamana ɲɛmɔgɔ ye u kan'u fɔ sa u bɔra ka élection kɛ sisan nɔ u votera ye a gagné avec brio ko jamana ɲɛmɔgɔ tɛ merci beaucoup ni Alassane ye jamana ɲɛmɔgɔ ye o kumana i kan k'a dɔn Alassane bɛ ka min kɛ jamana t'a kalama parce que jamana yɛrɛ perdlen don cogo di mais i m'a lajɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ n'a fɔra 49 militaires yɛrɛ yan Alassane yɛrɛ ko n'a bɔra Alassane na mɔgɔ si t'a kalama le ministre de la défense et puis Mali c'est un pays i b'a dɔn ko Mali ye jatigi jugu de ye don min an bɛ 49 militaires nana cogo min na n'o fɔra i bɛ kasi nacogo a nacogo a fɔ an ye kɛ avion nalen mɔgɔ ninnu jigin la troupe était dirigée par un certain lieutenant Kouassi âgé de 36 ans maintenant ale Kouassi de ye bɛɛ ka passeport minɛ mécanicien et menuisier aide ménagère k'a minɛ ka na n'a ye ko tɔw k'u tilen ka taa angari kɔrɔla la a y'i kunda ni passeport ye tuma min na an bɛ barika da gendarmerie nin yɔrɔ la ka barika da les jeunes sous-officiers min ka attention attiré la ye passeport minɛ k'a lajɛ a ko k'a ma nin faamu dɛ a bɛ kuma la tuma min na o y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu ka boli ka don angari kɔrɔ ka sɔrɔ sira ma aw tɛ sɔn ka nin yɔrɔ de fɔ o an b'o la tuma min na kuma bɛ sen na mɔgɔ ninnu bɛ ka boli n'u kun donna kun y'a bannen de n'u kun donna subahana ja sous-sol bɛ Mali aéroport la an yɛrɛ t'o kalama non n k'an taara ka t'u sama k'u labɔ de sous-sol non n'u kun donna u bɛ fini falen o y'a bannen
a bɛ f'i ma ko passeport i tɛ ɲɛfoyi dɔn a ko ma gendarme an ka fini t'u ka so ka boli ka don o la ka ko mɔgɔ kana don k'u minɛ ka na n'u ye u ko n'o k'olu tɛ kuma ko top secret don top secret o don wali jamana kan gendarme min bɛ yen sebe min bɛ yen ko top secret cogo di k'olu t'o kalama u ye téléphone ta ka RH wele RH état major wele tellement que le Mali c'est un pays d'obstinalité anw ma girin ka agir dɛ o yɔrɔ bɛɛ la Mali ye Côte d'Ivoire état major wele ka chef d'état-major ɲininka ah vous avez une mission vers le Mali a k'ale t'o kalama chef d'état-major y'o fɔ u b'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ la on a appelé le ministre Tédé Brema k'ale t'o kalama donc c'est ainsi que mɔgɔ ninnu nana minɛ mɔgɔ ninnu bɛ minɛ an bɛ discussion na tuma min na u bɛ discussion na u bɛ ka passeport lajɛ tuma min na dɔrɔn deuxième avion fana jiginna tuguni avion fila de jiginna o mɔgɔ tɛ ko in faamu quoi dɔ ninnu bɔlankolon don bagages bɛ avion filanan kɔnɔ o avion filanan mun jiginna il y a 147 armes o de b'o kɔnɔ avec des balles et puis u nana ni balle jumɛn ye Mali yɛrɛ armée bɛ balle min utiliser o numéro o kɔrɔ ye di donc ni fagali kɛra ni enquête kun kɛra a bɛ fɔ ko wa ko Mali sɔrɔsiw yɛrɛ de y'a kɛ e cɛ a ye sabali diɲɛlatigɛ la ni Alasani ka baara de ye dɛ o Alasani kelen ko ale tɛ fɛn dɔn na ko ka MINUSMA ɲininka MINUSMA ko Alasani ɲininka a labanna mun ma délégation de nana deli la hali sini kuma tiɲɛ ma don o ye gouvernement de nɔ yan o ye Alasani ka business de mais an ma tila ka mɔgɔ ninnu bɛɛ ka salaire ya après on a vu leur salaire ou militaire sarata chacun prend maintenant 2,500,000 $2,500 ou kelen oui mais i t'a ɲininkali kɛ a bɛ d'u ma mun na bon ni mɔgɔ kelen ninnu de bɛna ka fini falen ka fila fini don walama ka donso fini don walama i b'a kalama ka bamanan fini don ka taa tiɲɛni kɛ Mopti dugujanw na ka tila ka na an bɛna ɲɔgɔn jalaki tugun wallahi n bɛ kuma kelen f'i na fila ye sigi kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani dɔgɔnɔ ka sigi ɲɔgɔn ma bɔ sigi la fila bɛ Kayi fo Kidali u bɛnnen don foyi t'an anw ni ɲɔgɔn cɛ satiya ni avion ni mɔgɔ façon de bɛ na ka na don ka fini falen ka taa tiɲɛni ka tila ka segin na avion ta u k'u sigi k'u manku i tɛ foyi dɔn ko la donc ni nin kuma ninnu fɔra kana fɔ action gratuite de AEC a se kɛ on a porté le dossier devant les juridictions internationales le dossier n'a pas daigné n'a pas prospéré la justice n'a pas daigné plutôt le dossier n'a pas prospéré a bɛ fɛ cani ka mun de kɛ donc a bɛ Alassane dénoncer publiquement mais n'a y'a dénoncer publiquement yan'a k'a fɔ k'a bɛ jigin cani na a ye nana ka daluya ye mɔgɔ minɛlen b'a bolo mɔgɔ su bɛ yen tubabubilen bɛ jama in cɛ la munna France ma kuma pourquoi la France n'a pas parlé c'est seul la Côte d'Ivoire qui a parlé munna Côte d'Ivoire ma k'ale tɛ yɛrɛ o k'u b'a ɲɛɲini de n'a b'a ɲɛɲini a ye na ni cani k'a ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw minɛlen bɛ yen u b'a kuma de a y'u ɲininka dɔrɔn karisa a cani ko ko Alassane de nana n'aw ye a yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ donc je sais que ne bɛ min fɔ aw ye nin na a k'a bila u kunna aéroport attaqué nin tɛ ko kura ye quoi a ye se aéroport ko attaqué tɛ ko kura ye mais minɛn b'an bolo Ala barika la u tɛ s'an na o minɛnw bɛ yen a bɛɛ ma bɛna Niger ta Burkina ta kɛra yan a kɛra cogo di n ko avion kun dogora de o kɔfɛ avion tɛ ka jagoya jigin o minɛlen t'an bolo avion joli b'an bolo c'est avion 3 Air Ivoire t'an bolo Nigeria yɔrɔ kɔni tɛ di bilen o a tɛ di o bɛ di cogo di ni fo ka bɛn kɛra n'o bɛ fo ka bɛn n'o kuma bɛ na mɔgɔ fagali kama n'i ma fagali ma bɔ fo ka bɛn k'a ye sigi ɲɔgɔn ma ye a tɛ nin kuma ninnu dabila Nigeria avion kelen bɛ nin bɛɛ ye CEDEAO dugu de ye dɛ Nigeria avion kelen bɛ Burkina o fana minɛlen bɛ i bɛ mun fɔ tuma bɛɛ a ka avion minɛ u bɛ attaqué avion bɛ to yen avion fila de b'a yɛlɛsi dugukolo kan sisan i tɛ ɲininkali k'o la mun na ko prévu bɛ min n ko dɔ in ta la ko wa k'an bin n'u kan tugun ko ni avion tiɲɛna ko l'aéroport le plus proche k'a bɛ se ka jigin avion k'ale bɛ taa Portugal o taara yɛrɛ sɔrɔ Bobo atterrissage forcé u ye cɛ yɛrɛ nka Nigeria président nka ko wa k'ale kun bolo ko Bobo de ni Portugal ka surun mais a ma kɛ bɛɛ ɲɛna ils savent même pas mɔgɔ minnu don ils sont sous tutelle des Américains hali san fɛn min bɛ ka kɛ Nigeria ni tɛ fi kalama la mais les pays sont sous tutelle des impérialistes vous pensez qu'an bɛ to nin jɔnya kɔnɔ aw kuma ko manintan sigiɲɔgɔnya balimaya aw bolo yanni ka ko fo ka bɛn bɛ se ka kɛ cogo do dɔ ni marifatigi bɛ ka don dɔ fɛ yen aw bolo an tɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ yan fo de ka dabila ayi a kana dabila fagali de bɛ kɛ mais mun n'i y'an attaqué n'an serila an bɛ attaqué aw bɛ ka fɛn fɛn k'an bɛ se ka nin bɛɛ ɲɔgɔn nin tɛ caya ye dɛ
b'a dɔn ko insécurité ni fɛn filɛ nin ye a tɛ aw ye siya kelen aw ye jamu kelen aw bɛ se ka dɔgɔya kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ nin tɛ cɛya ye quoi cɛya tɛ Bubu an taa ɲɛfɛ san'a ka taa ɲɛfɛ question kelen bɛ ne bolo Bubu ni affaire la an y'a ye k'a fɔ yanni u ka porte-parole ka bɔ ka conférence kɛ jeunes dɔw kun